Yalasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka lafiya sɔrɔ AMO ani INPS ko la tile 3 baara kɔni bilala sen kan bi. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ waleɲumandɔn kɛnɛ kɔni sigira ka ɲɛsin an ka jamana makoba kɛbaaw ma san 2021 baarakɛlaw na. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya o bɛna boli championnat national ligue 1 ale don 8nan baaraw kan an filɛbagaw ninnu de kunnafoni ale kumabaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan k'olu lasaw ma hayo bisimila kunnafoni ale kɛnɛ kan. An bɛ foli ni tanu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan anw fɛn sɔgɔlen don M7 Jabarani hali ni radio émergence la kunnafoni kɛnɛ ni o sigilen aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bakuruba tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ si ka fɔ BAM kun bɛ senna an ka jamana kɔnɔ ni a baaraw kuncɛ baaraw kɔni daminɛna kunun tɛnɛn ka bɛn décembre kalo tile 27 ma si ka fɔ kofɔlen ale ɲɛma a kɔni ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye welewele dabila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma yasa bɛɛ bɛ se ka i sen don ni si ka fɔba in ale la ka tila ka waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin maa fɛn fɛn tun bɛ a kɛnɛ kan Sɛki Kulubali ale jamu fara ɲɔgɔn kan an bɛ olu lajɛ. Sigikafɔ baara laban minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ o min daminɛna kunun ntɛnɛn décembre kalo tile 27 san 2021 o min kɛra CCB kɔnɔna na. Sigikafɔ in ɲɛma Monsieur Zeni Mulayi ale ni a labɛnbaga n'o ye Monsieur Mamadu Hashim Kumare ye u ye sigikafɔ dɔ kɛ ni kunnafonidilaw ye sibiridon décembre kalo tile 25 san 2021 an ka jamana kɔnɔna na. O senfɛ Zeni Mulayi ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin kulu fila in kɔni bɛna u fanga fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ yaasa sigikafɔ in yɛrɛ laɲini bɛ se ka sabati cogo min na. A yɛrɛ ka foli la n'i y'a ta k'a lajɛ sigikafɔ in tako fɔlɔw la minnu kɛra kinw kɔnɔna na ani seriguluw kɔnɔna na fo ka taa se marabolow ma ko olu kɔni kɛra tarew ye. O la baaraw de bɛna kɛ ni ka wulikajɔw sabati yaasa ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye. Yasa hali bi jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka lafiya sɔrɔ AMO ale ni INPS la tile 3 baara dayɛlɛ kɛra bi tarata ka bɛn décembre kalo tile 28 ma. Baara in kɔni bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ani bololakɛla baara bɛɛ lajɛlen olu ma. Babaye Watara M7 Jabarani tɔgɔ la. Mutualité ka journée minnu filɛ nin an bɛ se k'a fɔ an bɛna kɛ tile 3 baara kɔnɔ. Tile 3 in fana an y'a kɛ ko ye ko hakɛlama ka da gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ yen bi n'an b'a dɔn n'o ye Covid ko ni hali situation yɔrɔ bɛ cogo min na. Tile 3 nin kɔnɔ an bɛna ta sibila kɛ ka sin mutualité yɛrɛ kan ka labɛn jumɛnw sabati ka ɲɛsin jɔyɔrɔ min ni jamana ɲɛmɔgɔw ye o kalifa an na arami kɔnɔ. Arami ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔ y'a kanu k'a fɔ furakɛli nɔgɔyali a bɛna walankata jamana dɛmɛ. Walankatali tɛ se ka kɛ ni yɛlɛma dɔw ma don o de y'a kɛ o sariyaw kɔnɔ k'a yira ko mutualité bɛna kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min ni jama fanba bɛ na o furakɛli nɔgɔyali sɔrɔ o sira fɛ. An b'a fɔ 100-100 sigi la mɔgɔ 78 bɛ na furakɛli sɔrɔ mutualiw ka don sira fɛ. N'i y'a lajɛ o de ye jama fanba ye Mali kɔnɔ. O ye togodala baarakɛla ye o ye bolola baarakɛla ye o ye sɛnɛkɛla ye olu jamakulu de bɛna don mutualiw kɔnɔ yaasa ka furakɛli in sɔrɔ. Ni mutuali minnu bɛ yen bi n'an ma labɛnw sabati o baara in ɲɛbila a bɛ se ka na ni gɛlɛya dɔ ye a waleyali waati. Comme sariya taara déjà kabi san 2018 donc ka min ye union technique de la mutualité n'o ye mutualiw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka tɔnba ye k'o kɛ o kulu ye kulu min n'a fana bɛ na baara kɛ comme bi bi na INPS ni CMSS bɛ ka kɛ cogo min na AMO hukumu kɔnɔna la. Donc anw fana bɛna fara olu kan ani agence malienne d'assistance médicale olu bɛna fara nin fila ninnu kan yaasa ka arami waleya. An y'a ye k'a fɔ ni nin baara in n'a bɛna kalifa an na a tɛ se ka ɲɛ fo an ka sariya sɛbɛn an k'u kalan k'u fɛsɛ k'u labɛn ka bɛn ni nin laɲini ninnu ye. A bɛ san 2 bɔ an fana tun y'o baaraw daminɛ. An ye sigi kɛ région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka u gafe ci région bɛɛ ma u bɛɛ k'u ka observation k'a la. Donc nin tile 2 in kɔnɔ an yɛrɛ dama bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ani région noyau minnu sigira yen olu bɛɛ ka lasigiden
donc an ye u ka observation minnu fara ɲɔgɔn kan ka sariya kura min sɛbɛn minnu bɔ an bɛna jɛ ka bɛn o kan donc n'an bɛnn'o kan donc baara bɛna waleya ni o ye sini. Arami ko min filɛ nin ye komi directeur yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na tubabukan na maa caman de sigilen bɛ Mali kɔnɔ min bɛ ka arami ko in kɔnɔ maa caman ye jumɛn ye an tilatilalen don fonctionnaires ni militaires ni fɛn olu bɛ amour la contractuels olu bɛ amour la n'o ye INPS minnu talen don INPS fɛ donc jamana den fanba min bɛ yen n'o ye fo 78 ye 100 sara da la olu ma don yɔrɔ sɔrɔ a ko in dafɛ n'o ye ka furakɛli sɔrɔ nɔgɔya la o kuma na olu bɛna passer mutuelle ninnu de fɛ n'u b'a fɔ assurance maladie universelle a ka se bɛɛ ma bɛɛ sigi bɛ ka min kɔnɔ i ka se ka furakɛli sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ i ma degun komi tɔw bɛ k'a sɔrɔ cogo min na donc an b'o o de hukumu kɔnɔ baara hukumu kɔnɔna na bari a ti ɲɛ n'a sɔrɔla papier kow de ma dilan a la n'o ye komi règlement intérieur ni fɛnw ye an taabolo cogoyaw ye donc an b'o baara de tile saba baara de la bi yan nɔ n'Ala sɔnna. I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale bakurubaw la kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni sigira an ka jamana ma cɛsirilen olu kɔni tɔgɔla san 2021 baarakɛlen olu la min hukumu kɔnɔ an ka kumaso ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye Amadu Jara ye ale kɔni tun bɛ o maaw la a kɛnɛ ka Yusuf Kulubali ale ye jaraw fara ɲɔgɔn kan an bɛ olu lajɛ. ani kelen ale cɛbalenw minnu olu kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛta a n'a ka wurukili la bonyamasegin kɛnɛ ko u sigi u ye. Fɔlɔ an bɛ gouvernement mɔgɔw dɔrɔn de ka trophée d'u ma mais an ko bibi na olu dɔrɔn tɛ Malijɔ la mɔgɔ baden bɛ Malijɔ la minnu bɛ hali yɔrɔ minnu n'a fɔra ko insécurité bɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ ɲɔnɔkaw ni jabalikaw n'a fɔra ko djihadistes bɛ o yɔrɔ la tuma bɛɛ u bɛ ka to yen u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka sɛnɛ kɛ u bɛ ka to yen nɔ u dalen bɛ Mali ko la u bɛ yen donc vraiment a diyara an ye bibi na ministres ɲɛna Mali gouvernement représentants ɲɛna ka u fo k'u wale ɲuman dɔn donc an ka lajɛrɛ y'o de Mali an ye Mali den bɛ sɔrɔ bi k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que bibi na k'a fɔ ni mɔgɔ min ye baara ɲuman kɛ hali n'an ɲɛna an ɲɛ t'i la an ɲɛ b'i la parce que anw bɛna fɔ on est des observateurs invisibles mais n'an y'i ka baara ɲuman dɔrɔn an tɛ wage k'a fɔ ko an t'a magnifier donc o de kɛra bi lajɛrɛ ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn vraiment bɛɛ ka cɛ mɔgɔw y'i sen don i yɛrɛ kɔrɔ ka na ni baara in ɲan bolo ala k'u bɛɛ sara. nin kɛnɛ ale kan min ye kulu min bɛ nɔ ni a bɛ M7 TV o kofɔ fɔ ka taa se radio émergence ma ale kɔni ye kunkɔrɔta belebele sɔrɔ ka d'a kan min ye télé ɲɛma fɔ ka taa se radio ma Amadu Jara sɛbɛn tara ka di a ma ni o ye bonyamasegin sɛbɛn ye baromètre ale cɛbalenw olu fɛ an bɛ se k'a fɔ ko o tare ko ala ka ta ko naaninan ko ala ko o jira an na. An bɛ don jamana marabolo kunnafoniyaw la min jaw farala ɲɔgɔn kan Kanja Tarawele ale fɛ. A ye o bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Kulikoro kɛrɛnkɛrɛnnenya banabakaw fɛ yen nɔ konisi bana kɔni kɔlɔlɔ bɛ maa minnu kan Kulikoro marabolo kɔnɔna na olu kɔni bɛ taa maa 900 na kunkanfɛn de la o de kadara kɔnɔna na sa Mali gouvernement kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'o de bɛ tali kɛ ka nafolo dɔ ta ka di nin maa kofɔlen ninnu ma Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa u bɛ se ka u yɛrɛma dɛmɛ cogoya min na o de la sa Kulikorokaw fɛ yen nɔ sigida minnu kɔni sen bɛ nin barakofɔlenw na o bɛ tali kɛ Bɔrɔn ani Banaba sigida 6 bɛɛ lajɛlen wa ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka sefa wari 10,8 sɔrɔ n'an bɔra Kulikoro an man kunda Sikaso kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Yanfolilakaw fɛ yen nɔ CMDT ɲɛma danga kɔni ye taama dɔ kɛ Yanfolila dugu kɔnɔna na alamisa tɛmɛli décembre kalo tile 23 san 2021 yaasa ka taga baaraw tagabolo kɔni lagɛ CMDT kɔnɔ ani baaraɲɔgɔnya min kɔni bɛ u ni BDMSA maaw kɔni cɛ ka taga kuma kɛ o bɛɛ lajɛlen kan nin taama in kɔni ka dara kɔnɔna na u ye kalanden minɛnw kɔni di Yanfolila lakɔliden 75 kɔni ma ni musomani 45 bɛ olu cɛ la ni lakɔliden kɔfɛlen ninnu kɔni bɛ tali kɛ duguma kalanso fɔlɔ filanan ani sabanan maaw kɔni de la walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoni na an bɛ taga Mopti
An ka ladala yɔrɔ minnu kɔni bɛ Mopti dugu kɔnɔna na ni maaw kɔni bɛ bɔ jamana kɔ kan ni ka taga a yɔrɔ kofɔlenw kɔni lagɛ n'a bɛ f'u ma nazarakan na ko établissement touristique o yɔrɔ 30 bɔɲɔnko kɔni datuguna Mopti marabolo kɔni kɔnɔ ka sababuya kɛ lakanabaliya kɔni ye k'a sɔrɔ fɔlɔ la maaw kɔni tun bɛ jigin Mopti dunanjigisow kɔnɔ yaasa ka taga nin yɔrɔ kofɔlen ninnu an'an ka seko ni dɔnko yɔrɔ minnu kɔni bɛ Mopti marabolo kɔnɔ ka taga i ɲɛda o yɔrɔ ninnu kan wa Moptikaw tun bɛ se ka maa 200 ni kɔ kɔni bisimila u ka marabolo kɔnɔ ka sababuya kɛ an ka ladalafɛnw kɔni lagɛli ye nga an bɛ don min na ko bi maaw kɔni sen sumayara kosɛbɛ Mopti mara kɔnɔna na fɛn min kɛlen don nimisaba ye bi cakɛda bolo cakɛda minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don tourisme kɔni ma ani dunanjigisow koɲɛ ɲɛnabɔli kɔni ma Mali kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ don jamana ale kɔkanko kunnafoniw na min jɔ farala ɲɔgɔn kan Fatumata Jalo ale fɛ. Guinée Conakrykaw fɛ yen nɔ diɲɛbana COVID-19 o bɛ ka cari u ka jamana kɔnɔna na. O de y'a to barabolo min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko Agence nationale de sécurité sanitaire n'a damasɔniya ye ANSS ye o ye lajɛrɛ dɔ kɛ tɛnɛndon yaasa u n'u ka dɛmɛbagaw ka kuma fɛɛrɛw kan minnu bɛ se ka sigi sen kan yaasa ka ni bana in kunbɛn yaasa o baaraw ka kɛ jamana ɲɛmaaw b'a fɛ ka baara minnu kɛ o de ye ka dɔ fara banabagatɔw ka furakɛliw kan fo ka taa se ka yalayala kɛ yaasa ka maaw hakilila sɔmi ni banakisɛ in kɔlɔlɔw la fo ka taa se sɛgɛsɛgɛliw ani bolociw la o min ye COVID-19 bana o kunbɛli ɲuman ye bi don na COVID-19 bolofara kura min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko variant Omicron o k'a foyi ma ye Guinée jamana kɔnɔna na wa kɛmɛ sarala u ka jamana kɔnɔna na jamanaden 8 olu de y'u ka bolociw dafalenw kɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ balabolo kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan yaasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka jamana kalafili tɛmɛnen san 2020 girigara minnu kɛra olu kɔlɔlɔw kan olu y'u ka jaabiw di maa minnu bɛ ka baara kɛ nin barabolo in na o bɛ t'i jɔ polisi ani gendarme 40 na wa u ni Abidjan procureur de bɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa ninnu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ kalo 6 kɔnɔna na politiki ko fo ka taa se siyako binganiwalew kan o min kɛra sababu ye ka maa 85 bɔnɛwuni na utukalo ani novembre kalo la san 2020 na o wagati la fanga sinamatɔnw olu kun bannen don Alassane Ouattara ale k'i kanbɔ manda sabanan nɔfɛ o kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn a talen ka kɛ jamana ɲɛmaa ye do décembre kalo tile 27 Mauritanie jamana ɲɛmaa Mohamed Ould Ghazouani ale bɛ tile 3 taama la Algérie jamana kɔnɔna na ni y'a taama fɔ k'a bɛna sigira jamana ɲɛmaaya la wa ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mauritanie jamana ɲɛmaa u ka taa taama la Algérie dugu kan a bɛ san 10 bɔ bi u ka kumaw bɛna boli mun kan o de bɛ tali kɛ cɛncɛnka jamanaw ka koɲɛw la fo ka taa se u ka dugu dancɛw o lakanali kow kan nka Mauritanie jamana ɲɛmaa ale b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ araba n'o ye Maroc ye ani Algérie olu ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku bɔ o dugu fila minnu ni ɲɔgɔn cɛ Kɔngɔkaw fɛ yen nɔ RDC Uganda fintigilakaw y'a yira k'a fɔ k'olu ye baaraba de kɛ u ni Force démocratique alliée ADF o bamanciw ka kɛlɛ la a yirala k'a fɔ ko Kampala ale ni RDC fintigilakaw ka bolodi ɲɔgɔnma sen fɛ juma tɛmɛnen k'u ye ni bamanci ninnu ka base militaire dɔ minɛ Madagascar dugu kɔnɔna na tɛnɛndon décembre kalo tile 20 tɛmɛnen bateau min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma ko Francia 3 o dafirila Soanienara Ivongo kɛrɛfɛ tɛnɛndon décembre kalo tile 27 barabolo min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma ko Agence portuaire maritime et fluviale ale y'a yira k'a fɔ ko maa 85 de bɔnɛn'u nin na maa 3 olu tunna wa ko maa 50 de bɔra nin kasara in na jamana kɔkanko kunnafoni o tɛmɛnen kɔ kabini an ka jamana ka independence tile ni ani Russie jamana kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo lakanako ale bunakun kan fo ka n'a bila bi la ni bolodi ɲɔgɔnma in kɔni baaraw ale bi o bɛ ka sinsin yaasa ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ o kunnafoniya in na Sali Sisoko ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Mali ni Russie ka nin bolodi ɲɔgɔnma in a daminɛna kabini Mali jamana ɲɛma fɔlɔ Modibo Keyita ka waati san 1960 waati o la URSS u kun bɛ kɛlɛkɛminɛnw di Mali ma girimanw blendew mobiliw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ yaasa finitigilakaw u bɛ se ka Mali lakana cogo min na a tora senna ale ka fanga darakilen ka bɔ a bolo san 1968 waati jamana ɲɛma Musa Tarawele ka waati a tora senna fo ka taa bila san 1991 na o tɛmɛnen kɔ bisibasaw nana don bolodi
bolodi ɲɔgɔnma in senkɔrɔ san 2019 waati n'o y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga la waati mun na bolonɔbila dɔ kɛra ni jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ min ni o ma se ka bɔ a sira fɛ tugun hali n'o y'a sɔrɔ wulikajɔw olu nan'u danda ni ɲɛ politiki kunda ni fangandarakiw n'olu kɛra san 1968 o si ma dan sigi ni bolodi ɲɔgɔnma in na fo Union Soviétique ale cilen san 1991 waati san caman tɛmɛnen yalima Rusi ni Mali u ka bolodi ɲɔgɔnma in a na se ka kɛ tugun wa novembre kalo tile 11 tɛmɛnen in na o la ni jamana fila ninnu minisiri minnu ɲɛsinnen u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ye ɲɔgɔn ye u kumana k'a yira k'a fɔ wulikajɔw bɛna kɛ ni jamana ninnu ka bolodi ɲɔgɔnyaw ma finitigilakaw olu ka fanfɛ minisiri fila ninnu bɛɛ ye ŋunuŋunukan mɛn Bamakɔ ko o galontigiya n'o de ye k'a fɔ ko an ka jamana ani Wagner mɔgɔw k'olu ye sɛbɛnɔ bolonɔbila. kunnafoni kuncɛla an bɛ don farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoni kɛnɛ kan fɛn min kɔni ye championnat national Ligue 1 ale don seginan baaraw ye minnu kɔni kɛra dɔgɔkun don laban tɛmɛnen a kɛnɛ kan Modibo Sisoko ka fara Katato Bagayoko kan o y'an samaja minnu na olu de filɛ. An ka wanaw ka kɛnɛ n'o ye championnat national Ligue 1 Orange a bɔgɔ seginna dolantanba dɔ tun bɛ tali kɛ Stade Malien de Bamako ale ni AS Bakarijan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan n'an dolantanjɛkulu fila ta ka lajɛ an b'a ye k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka d'a kan u fila bɛɛ y'u ka degeden karamɔgɔw bila ni mun ye degeden karamɔgɔ kuraw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye o kun kɔnɔ sa terrain kɔnɔ dolantan bɛ daminɛ dɔrɔn AS Bakarijan de don cogo bɛ ɲɛ u bɛna bagabagaliw kɛ ka ɲɛsin stade kɔfɛ fɔma a bɛna ɲɔ bolo sanga 37 kuma u bɛna taa celu sɔrɔ ka don fusi bonya ka bagabagaliw kɛ cogo min na u bɛ se k'o celu jibɔ nka u tɛna se o wagati kelen na gɛlɛyaba wɛrɛ bɛ n'u sɔrɔ ka d'a kan u ka celu kɔlɔsibaga n'o ye Dirisa Kuyate ale fana bɛna jogin fɔ jogin kojugu ni dolantan in kɔnɔna na a yɛrɛ bɛ falen dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi kelen ani kanangolo ka taa AS Bakarijan de baara wuli kanu na dolantan bannen an gɛrɛla degeden karamɔgɔ fo ka taga se dolantan dɔw ma u y'u hakilina ta di bon nisɔndiya de bɛ ne kan parce que ni ye match in jateminɛ Bakarijan bɛ difficulté la dɔɔni mais bon bi an y'a yira k'a fɔ caractère banna joueurs nana u décidé kun don donc an y'a essayé ka baara min kɛ u nana o de yira terrain na vraiment avec beaucoup d'abnégation donc je ne ferai que solliciter les joueurs bon an bɛ se k'a fɔ entraîneur min bɔra a ye baara dɔ kɛ donc an b'a essayer ka amélioration dɔ de don baara kɔnɔna la sincèrement nin moment la sanga gɛlɛya ma dɔɔni bon an yɛrɛ t'a dɔn fɛn min don fɔlɔ pour le moment mais an bɛ ka essayer ka baara kɛ dɔɔni pour ka se ka an lacunes corriger quoi. Bon, tiens, la bita, on peut faire 3 points pour la victoire enchaînée, mais la prochaine fois, on m'a dit pour que ça a continué dans la semaine. Bon, on va essayer de gagner parce que je pense que en Kilna, moi, à Kilna, c'est ce qu'il était quoi. Bon, on va essayer de faire pour que ça victoire enchaînée dans la semaine. André la champion. Entraîneur, le match doit se gagner en première mi-temps et en deuxième mi-temps, on gère le match. Donc c'est ce qu'on a appliqué sur le terrain en première mi-temps. Il n'y a rien de spécial sur le championnat malien. On peut être champion. C'est vrai, le stade de Djoliba domine parce que ce sont les grands clubs. Mais on a un esprit minier qui a fait que champion. Donc, on a un esprit. Injabi mbeka sababu ye ka baiba n'ale AS Bakarijan degeden karamɔgɔ kura ye k'a ka baaraw kundo ko dongo ɲuman na ni burunungo kura Stade Malien fan fɛ ɲinɛ wano ka kɛnɛ kan a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase tasuma ka d'a kan u ka laɲini ye ka kɛ wano ka kɛnɛ jɔnjɔn ta n'o ye champion n'u dun taara nin na a bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ u bolo don n'a nataw la. An filɛbagaw kunnafoni minnu farala ɲɔgɔn kan o de kɛra ninnu ye aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na aw sɔgɔlen ka to radio Emergency ale ni MCT Jabarani sanfɛ aw kan bɛɛ ni kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan sankura hɛrɛ Ala k'o di aw ni ne bɛɛ lajɛlen ma.